Balima bamanankan mɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan foli ani waleɲuman dɔ bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman k'aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Mali jamana gouvernement ka babu sentigi Abdel Karim Konate a y'a ka ladala kunnafoni di kɛnɛ sigi sen kan ka bɛn alamisa don ma walasa ka walawalali kɛ kunnafonidilaw ye ministriw ka sigi tɛmɛnen kun kan. Amadou Diallo ani a ka jatala Ibrahim Kulubali Sherifla Jabara ni so tɔgɔ la u bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Donc ayiwa min ye ɲininkali min fana ni ayiwa wasabulon min ni y'a fɔ ye cogo min o député minnu ni fanga tɛ ɲɔgɔn kan fɔ n'u ye o fana ɲininkali kɛ o y'a ye k'a fɔ sariya sɛbɛn min ni constitution ni a sɛbɛn cogo a sariya kisɛw yɛlɛyɛlɛ cogo ɲɔgɔn kan olu bolo o t'a cogoya ye o kɔnɔna la an ka kiiritigɛsoba ye jo du fana ma o yɔrɔ fana la k'a yira k'a fɔ ayiwa sariya ba min n'an b'a ta n'o ye constitution ye a sariya kisɛw u ka yɛlɛyɛlɛ ɲɔgɔn ka cogo min sira de b'a la donc u y'a yira an na k'a fɔ o siraw fana ma tile a cogoya la donc ko u bɛ yɛlɛyɛlɛ ɲɔgɔn kan kana ka tugu ɲɔgɔn kan kana cogo min ko fo k'o fana latilen o cogoya la donc o de kama kunu u ye u ka kiiri tigɛ n'an b'a fɔ a ma arrêt mais u ma dan k'a fɔ sɛbɛn min cir'u ma ni y'o walawala ye sisan n'o bɛ taa fo ɲininkali 5 la u ma dan o dɔrɔn ma yɔrɔ n y'a fɔ ye cogo min o y'a yira k'a fɔ fila bɛ yen ayiwa u tɛ se ka jo di minnu ye a fɔ ko o yɔrɔ ninnu man ɲi u tɛ se ka jo d'u ma la mais saba bɛ u ye jo d'u ma olu la mais u ma dan o dɔrɔn ma komi sariya b'u yamaruya fana ni nin n'a ɲɔgɔnna kɛra n'u ɲininkara k'a fɔ bon ayiwa anw ma jɛ ni nin ye sariya bon kɔnɔ u b'a yira a yamaruyalen d'u ma fana u k'a bɛɛ lajɛ donc o de lajɛli fana kɔnɔna la u yɛrɛ fana ye fɛn damadɔ dɔw y'a kɔnɔ minnu fana ni sariya tɛ taa ɲɔgɔn fɛ o y'a ɲini k'a fɔ ko ka sigi k'olu fana kan o ye min ye ayiwa président n'o yɛrɛ ye jamana ɲɛmɔgɔ ye ni kalata kɛra k'a ta k'a suganti a b'i sigi fanga la tuma min a kan ka kalikan dɔ kɛ o y'a yira k'a fɔ kalikan papier min n'an kun y'a constitution min n'an kun y'a dilan kalikan in ma dafa a kɔnɔ o y'a yira n'a k'a fɔ ko k'o dafa a kɔnɔ yɔrɔ dɔ fana bɛ yen jamana ɲɛmaa n'o de ye président ye ale de b'an ka lasigidenw suganti jamana kɔ kan minnu kan ka taa jamana wɛrɛ ni an ka jamana kumakanw fɔ ale de kan k'olu fana suganti u y'a yira k'a fɔ ɲinɛ kɛra o fana kɔ sɛbɛnba in kɔnɔ o fana kan ka bila a kɔnɔ donc o y'o de k'u ka sɛbɛnba in kɔnɔ o sɛbɛnba in de bɔra kunu donc min bɔra kunu donc u y'a sɛbɛn lase an yɛrɛ ma gouvernement na donc maintenant min kan ka kɛ sisan o de ye laɲini o laɲini k'a kɔnɔ o laɲini ninnu an ni wasabulon an n'olu kan ka sigi k'o laɲiniw sabati a kɔnɔ jamana yɛrɛ ɲɛma bi a y'a yira k'a fɔ a bɛna ko foyi wɛrɛ t'ale la k'a fɔ an y'an bolo nɔ bila sɛbɛnba min na n'an b'a fɔ o ma accord ani an balima minnu kun fɔlɔn don ɲɔgɔn kɔ o papier de lawaleyali sira don donc o hakilinata de b'ale la parce que fɛn fɛn bɛ se ka sabati la na dugu kɔnɔ fɛn fɛn bɛ se ka bɛn na sugu kɔnɔ ka kɛnɛya sabati fan bɛɛ ka lakana sabati fan bɛɛ ale b'o de sira tagama ale tɛ foyi ɲinina ayiwa sɛbɛnba in n'o constitution yɛlɛmali kɔnɔ min bɛ k'a fɔ ale b'a ɲinina a yɛrɛ ye ale b'a ɲinina mankan min bɛ yen futinɛ min bɛ yen jisuma ka se ka k'a kan a ka nɔgɔya ayiwa ka yɛlɛma dɔw dun don an ka constitution in na o baara ninnu fana o bɛ ɲɛsinna o de ma min b'a to sabatili bɛ se ka na an ka kɔrɔyan fan fɛ. Farafina kilebiyan fanfɛ jamana minnu jɛlen don jɛkulu kelen kɔnɔ ko UEMOA n'u bɛ warisiya kelen dun o tɔnden minnu ye adamadenya baara dɛmɛ ni wale ɲɛdɔnnaganaw ye olu kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ sigi dɔ la Bamakɔ yan nɔ u bɛna lajɛ ka nin kura fiyɛ adamadenya dɛmɛli ani ɲɔgɔn dɛmɛ walew la Musa Fɔnba a bɛ ɲɛfɔli caman k'an ye o ko kun kan. Farafina kilebiyanfa jamana 8 minnu jɛ mɛ warisiya kelen na ni u ko a tɔ ma ko Union économique et monétaire West Africaine UEMOA u kɛmɛ k'u fanga fara ɲɔgɔn kan walasa fɛɛrɛ min bɛ yen ni a ɲɛsinnen don Farafina kilebiyanfa jamana 8 kɔnɔ dɛmɛni ma adamadenya nasira kan maa minnu bɛ yen ni olu ka dɔntaw kaburiyalen don adamadenya nasira ɲɔgɔn dɛmɛw la olu kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Mali faaba la Bamakɔ hakili jagabaw bɛ ka kɛ u fɛ bilankɔrɔ kɛsu min bɛ se ka sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ ni o bɛ se ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin maa min ni degun y'a sɔrɔ
adamadenya nasara dɛmɛ u k'a ma ko Fonds de garantie nationale bebe na kunnafoniw ye a jira k'a fɔ farafina jamana ma ɲɛmaw fɛn min jɔ bɛ u hakili fɛ bi n'o ka gwɛlɛ u ma kosɛbɛ o ye hadamadenya ɲɔgɔn dɛmɛ jamana ɲɛmaw ka jamanadenw lakanani o de kɛn bɛ farafina ma ɲɛmaw kunkanko ye wa o de fana kɛra sababu ye ka na ni jɛkulu caman sigili hakilina ye jɛkulu minnu ɲɛsinnen don hadamadenya dɛmɛw ma nin ma faamuyaneba minnu filɛ nin ye ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka jamana faaba la Bamakɔ ka bɔ farafina tile bi yanfan jamana 8 kɔnɔ minnu jɛmɛ wari siya kelen na ni o ye Union économique et monétaire West africaine ye u ka jateminɛw bɔra kan k'a fɔ a kuma sen bɛ sa dɛmɛnikɛ jɛkulu minnu bɛ jamana ninnu kelen kelen la hadamadenya nasira kan ni kura ka fiyɛ u ka baaraw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u ko dɛmɛnikɛ jɛkulu minnu ma ko mutuelle ni tɔrɔmɔɲɔ dɔ bɛ bila olu fɛ yen walasa ni degun y'i sɔrɔ don nataw la wulikajɔ ka se ka kɛ i fɛ k'u sɛgɛrɛ u ka se ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin ma kungo la kungo min dagosi ka bon i kelen mɔ o tɛmɛnen kɔfɛ fɛɛrɛw minnu fana bɛ se ka sigi sen kan hakili jagabaw minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka bilankɔrɔ kɛsu Fonds national de garantie fana sigi sen kan da bi don o bɛɛ la maa faamuyanin ninnu fɛ nin bɛɛ lajɛlen kun ye fɛn kelen min ye jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lakana cogo min nin ɲɔngumɛ in senfɛ Mali faaba la Bamakɔ maa faamuyanin ninnu bɛna hakili jagabɔ kɛ fɛɛrɛ in bɛ se ka sigi sen kan cogo jumɛn sɛbɛnfuraw minnu kan ka ye a da fɛ k'olu sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen labɛn walasa nin bilankɔrɔ kɛsu Fonds national de garantie a bɛ se ka dankɛnɛmaya Mali jamana kɔnɔ. Mali jɛgɛfeerelaw ka jɛkulu min b'an fɛ yan nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko Association malienne des distributeurs et importeurs de poissons u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa ka walawalali kɛ u ka gɛlɛyaw kun kan a sigin kɛra jumadon de mɔgɔ minnu tun b'a kɛnɛ kan Sherifila Jabarani so tɔgɔ la Abdul Karim Sako Baba Keita an ka ɲɛjɔ sɔrɔlenw na. Ni kɛnɛ in sigibagaw y'a yira k'a fɔ douane na u bɛ musaka minnu don jɛgɛw la ka bɔ jamana kɔ kan ka don n'a ye ko dɔ farala kan u ma se k'a dɔn kun jumɛn na o hukumu kɔnɔna na u ɲɔgɔn dalajɛ ka kunnafoni laselaw fara ɲɔgɔn kan tari ko min bɛ sen na jamanadenw ka se k'a dɔn ka d'a kan sannikɛlaw n'o ye clients ye olu b'u plɛɲe k'u dama kasi ka fɔ jɛgɛ sɔngɔ gɛlɛyara u y'a yira k'a fɔ jamana faamaw kɛrɛnkɛrɛnnenya ma douane na ko dɔ de farala jɛgɛ doli musakaw kan. An bɛ bɔ an bɛna jɛgɛ feere an kun b'an dahirimɛ sɔrɔ jɛgɛ la an bɛ bi min na dahirimɛ sɔrɔli gɛlɛyara jɛgɛ la dédouanement cayara jɛgɛ kun ye 140 ye o taara kɛ 200 ye ka taara kɛ 400 ye an tɛ se k'a feere i bɛ bɔ k'i bɛ nin dahirimɛ ɲini a tɛ sɔrɔ don o don kuma kura bɛ yen ko dédouanement gɛlɛyara don o don kuma kura bɛ yen ko dédouanement gɛlɛyara bon ni dédouanement kɛra mun ye minnu b'a ta wajibi ne dɔ farala kan i ye nafolo ta da min na i bɛ dɔ wɛrɛ fara o kan. Laɲini fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ mun ye bi sɔgɔmada in na komi an ɲɛ b'a la k'a fɔ vraiment au niveau de la douane jɛgɛ kɛra jɛgɛ gɛlɛyara quoi bon anw ye feerelikɛlaw ye vraiment ni clients a kuma bɛ ka caya parce que n'a fɔra sɔgɔma i bɛ bɔ so i bɛ n'a sɔrɔ ko dɔ farala jɛgɛ sɔngɔ kan chaque jour chaque fois don o don dɔ de bɛ ka fara jɛgɛ sɔngɔ mais c'est nata de vraiment a dama tɛmɛna dɔɔnin quoi bon ni clients tɛ ka se ka ɲɔgɔnna ni an tɛ ka se ka clients lafaamuya cogoya si la parce que an kun bɛ jɛgɛ minnu yɛrɛ feere 2000 ani 800 olu taar'u yɛrɛ sɔrɔ fo 4000 400 dɔw kɛra 4000 600. Kɛnɛw tigiw y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye nin sariya in ta nka u ma se ka kunnafoni jɔnjɔn foyi di olu ma k'a yira k'a fɔ dɔ farala douane wari kan ka da nin de kan ni dɔ farala douane kan wajibi don minnu b'a ta ka bɔ kɔ kan ka na n'o ye commerçant grossistes ni détaillants ye olu fana bɛ dɔ fara a feereli sɔngɔ kan clients olu m'o yɔrɔ faamuya kɛnɛ in sigikun yɛrɛ ye o ye ka se ka jama ladɔnniya k'a fɔ jɛgɛ sɔngɔ gɛlɛyalen don ka da min kan nin don. Jɛgɛ baarakɛla si tɛ yen ko mun donna baara in na k'a a don ni bi cɛ a donna ni wari hakɛ min ye k'a b'a bolo k'a sababu kɛ ni dɔ bɛ fara fɛn kan a kan ka nafa de wari bi caya nka ni fɛn min don o don dɔ bɛ ka bɔ a la dɔ bɛ a bɛ dɔgɔya de o. fɔlɔ an bɛ camion ladon an bɛ remorque ladon 1,150,000 ani 250,000 sisan u nana kɛ 3,700,000 ani 240,000 k'e k'o da jɛgɛ kan k'a feere. Sɔgɔmada lajɛrɛ kun tɛ fɛn wɛrɛ o ye dɔ de fara jɛgɛ dédouanement kan lundi tɛmɛnen yɛrɛ de an ka transitaires y'an wele o k'a ma ko décision dɔ bɔlen don Kati sisan k'u ye camion jamajan k'u bɛ ka taa 3,700,000 ani 240,000 ko camion fitinin k'u bɛ ka taa 1,100,000 ani 100,000 ani 250,000 an kun ma vraiment an kɔni tɛ se an y'an ka camion jɔlen ta Kati yen pendant 3 ou 4 jours an ɲɛ b'a la fɛn tɛ ka bɔ a la donc an fana y'a décidé bi an ka fara ɲɔgɔn kan fɛn min b'an bolo an ka ɲɛfɔ jamanadenw ye jɛgɛ ye fɛn min ye client bɛ ka n'an ma k'a fɔ ko jɛgɛ da ka gɛlɛn u tɛ se ka jɛgɛ san an kun ma ka anw noter u bɛ k'u plaindre toujours an kun ma ka anw noter fɔlɔ an kun bɛ camion ladon camion jamajan an kun b'a ladon 1,100,000 ani 280,000 camion fitinin an kun b'o ladon 1,100,000
ani 10 o ye jɛgɛ mun bɔ Sénégalais de sisan camion jamajan o y'o kɛ 3 ani 400 camion fitini o y'o kɛ 1 500 ani 500 an b'aw ladɔnniya k'a fɔ jɛgɛ feerelaw bɔra cɛw ni musow k'u ka dusu mangoya yira k'a ɲini jamana ɲɛmaw fɛ u ka nɔgɔya kɛ tari jamanadenw ka se ka jɛgɛ san lafiya la cogo min na. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Senegali wasablo wasadenw alamusa tɛmɛnen u ye a lajɛ ka jɛn ni jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilina dɔ ye sariya se min bɛ tali kɛ kalata kan u k'a ma ko code électoral ka yɛlɛma don a la jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini kun don wasadenw jɛnna ni a ye. Jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ yɛlɛma bɛ don a la ka da fɛn min kan o ye de k'a fɔ juillet kalo tile 30 wasadensigi kalata min bɛna kɛ Senegali jamana fan da 4 bɛɛ lajɛlen la ni yɛlɛma ma don kalata sariya se la bɛɛ a bɛ kɛ gwɛlɛyaba ye sumaya laban bɛ taa don baara la ka sabu kɛ Senegali fura dama a ma deli ka nin na ɲɔgɔnna kalata jamama ye wasadensigi kalata binna k'u ka kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna san 2012 maa minnu kɛn kun bɛ k'u kanbɔ ni olu farala ɲɔgɔn kan k'u kɛ gafe ye u k'a ma ko lisi o kun ye lisi 24 ye nka san 2017 ta ye min ni o kalata bɛna kɛ juillet kalo tile 30 nata o tan bɛ jɔ lisi 47 na o de kosɔn minisiri min bɛ jamana kɔnɔ ni o ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma Abdoulaye Daouda Diallo ale y'i jɔ wasadenw ɲɛkɔrɔ wasabulon kɔnɔ ni nka a ka sariya sen in lapasa walasa jɛn bɛ se kɛ ni a ye wasabulon denw fɛ o fana a bɛna wajibiya kalatalaw ma i kɔni ma na don gundo soni kɔnɔ wasadensigi kalata don wetekɛ sɛbɛnfuranin min bɛ yen ni u kama ko bulletin de vote i b'a bɛɛ lajɛlen de cɛ o kumana ka sɔrɔ k'i dɔn na ma ta ka bɔ o la k'o bila gundo soni kɔnɔ fangasilamatɔ minnu bɛ Senegali jamana kɔnɔ olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko in tɛ bɔ olu ye u yɛrɛ kun y'a yira k'a fɔ alamisa tɛmɛnen ka minisiri to wasabulon kɔnɔ wasabulon denw ɲɛkɔrɔ ka sariya se lapasa k'u bɛ fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye lakana tigilamɔgɔw bɔra ka fa bɛɛ lajɛlen sɔgɔ u ɲɛ Macky Sall sariya se min ni jɛngɛlen filɛ nin ye ni a ye wasadenw fɛ wasabulon kɔnɔ a bɛ taa da ale kɔrɔ ale bɛ sɔrɔ k'a don ba la u ko n'a ma kɛ tan bɛɛ wetekɛsow kan ka dayɛlɛ nɛgɛ ɲɛ 8 ni ka taa kunjɛ nɛgɛ ɲɛ 18 ko bɔ bi kɛ o jate kɔnɔ ka sabu kɛ sumaya ye baaraw la. O Senegali jamana kelen kɔnɔ jamana kiiribulonba Cour suprême alamusa tɛmɛnen de a kun kan ka hakili jagabɔ kɛ Khalifa Sall la Dakar Senegal faba maire min minɛn bɛ o ka lapasabaw ka lahalaw ka lahala wɛrɛ tɛ u ye a ɲini sanfɛ kiiribulon fɛ ni o ye Cour suprême ye fiɲɛbɔda ka di Khalifa Sall ma ni o ye Senegal faba Dakar maire ye u k'a ma ko liberté provisoire ma mɛna ni sanfɛ kiiribulon Cour suprême mɔgɔw y'u sigi ka hakili jagabɔ kɛ u labanna k'a bɔ a jɔ a kɔrɔ k'a fɔ ko u b'a bila juillet kalo tile 20 la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Cour suprême ni sanfɛ kiiribulonba in n'o y'a bila yɔrɔ min na wele ti kɛ fan wɛrɛ fɛ bilen o y'a da ye nka n'i y'a ye k'a fɔ Khalifa Sall ka lapasabaw ye wulikajɔ kɛ k'u sɛgɛrɛ ko walasa u bɛ se k'u da don ko in na ka fiɲɛbɔda di u ka maa ma Khalifa Sall o ye de k'a fɔ wasadensigi kalata min bɛna kɛ juillet kalo tile 30 nata Khalifa Sall Senegal faba Dakar maire ye hali n'a bɛ kaso la bi a kɛn bɛ ka jira k'a fɔ a b'i kanbɔ wa lisiw minnu bɛ yen an y'a fɔ aw ye k'a fɔ lisi 40 ani kɔ don lisi kelen bɛ yen a yɛrɛ bɛ o ɲɛkun na o kumana lapasabaw b'a fɛ fiɲɛbɔda ka di a ma a kan'i to kaso kɔnɔ k'a fɔ k'a b'i yɛrɛ mankutu baaraw kɛ a ka bɔ kaso la a ka se k'i kɛ campagne ka wasadenya ɲini o y'u ka laɲini ye nka Cour suprême mɔgɔw ni o ye sanfɛ kiiribulonba ye u y'a yira k'a fɔ olu kɔni na se ka jaabi di ni alamusa in na juillet kalo tile 20 u b'u ka jaabi di Khalifa Sall Senegal faba Dakar maire ka lapasabaw kɛn bɛ ka jira k'a fɔ olu kɔni tɛ se ka fɔ k'u bɛ nisɔndiya nin ko in na u bɛ da tan ka bɔ o yɔrɔ bɛɛ barisabu ka da kan yɔrɔ min fɛnɛ bɛ yen ni o ma bɛn olu ma o ye Khalifa Sall ni maa minnu jɛ hakili don ko la k'a fɔ ani olu kɛnɛ kɛ ka faso nafolo dun Senegal faba Dakar maire kɔnɔ olu dɔw ka lapasabaw ni o ye avocat ye u ma ye kiiribulon kɔnɔ Khalifa Sall ka lapasabaw kɛrɛfɛ o kumana Khalifa Sall ka lapasabaw y'a yira k'a fɔ ko in bɛ ɲini kɛ ɲɛnawoloma ye jamana sanfɛ kiiribulonba ni o ye Cour suprême ye a ma ɲɛma kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna ni o ye maître Babakar Cissé ye a ko ni Khalifa Sall ka lapasabaw dimina ka da tan ka bɔ u y'u ka kɛta kɛ baw u y'a jira u ka kɔrɔfɔ la k'a fɔ olu yɛrɛ bolo a man ka kiiri in ka sigi sen kan a ko y'u ka kɛta ye lapasabaw don ko nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ ko in bɛ se ka kɛ jɛlenya kɔnɔ diyagoya tɛ boli ka ɲɛsin maa si ma a kɔrɔ sariya ye fɛn min fɔ o de bɛ labaara min ye olu ta fa ye alamusa k'a fɔ ko olu ka se ka jaabi kelen di lapasabaw ma Khalifa Sall Senegal faba Dakar maire fiɲɛbɔda bɛ di a ma wale kelen a tɛ di a ma olu kɔni bɛ a bɔ alamisadonya in na k'a bila juillet kalo tile 20 nata la Khalifa Sall kanubaw kɔni kɛn bɛ k'a ye k'a fɔ nin b'a jira ko Khalifa Sall wasadensigi kalata yɛrɛ mankutu baaraw kɔni a b'olu baaraw kɛ k'a to kaso la yen ni
Nigerikaw fe Niger surasiw araba juillet kalo tile 5 u ye ma nanama sumanen dani nani bɔnɛ anina fili kadra kɔnɔ akumbu kɔnɔ ko Boko Haram bamaji jakulu mawdu agara Niger ni Nigeria danjela kɔnɔna kɔnɔ min wele ko Laka Chad yɔrɔ do yɔrɔ min ni Boko Haram bamaji jakulu fɛnɛ sino ka cai Nigeria Boko Haram ɲɛsiranya kɛra sababu ye ka maa minnu kɛ k'u sigiyɔrɔ bila o ye maa 12 ye a tɔ 2 ye Niger jamana denw ye nka kunnafoniw y'a yira k'a fɔ kɔ dɔ de be u ko kɔ min ma ko Komadugu a filɛ nin ye Niger ni Nigeria ni ɲɔgɔn cɛ ani duguni min ka suru u ka duguni ma ko Abadam maa 14 ninnu kun n'an kun bɛ poivron de sɛnɛ ye ma min na ni u bɛ k'u da ko tile kɔrɔta an bɛɛ k'u bi suma dun Niger surasiw de taara heri kɛ u ka u fɛnɛ jara welele ko u b'u yɛrɛ ɲini a ko yɛrɛ tɔ ma ɲɛɲini bilen a kɛra Niger surasiw kɔnɔ ko bamanjiw do ko Boko Haram mɔɔw do o yɔrɔ bɛɛ u ye mugu da yɛlɛ ka ɲɛsin u ma bawo olu bolibaatɔ y'u kunda yɔrɔ min kan Nigeria yanba de do nka dɔw fɛnɛ y'a yira k'a fɔ n'i y'a ye u y'u kunda Nigeria yanba kan Niger surasiw fɛnɛ kun bɛ ni Niger fa de cɛ bawo a kɛra duguni min na dugu in tila kelen ye Niger ye a tila kelen bɛ Nigeria kɔnɔ a ko kɛra mara min na ni o ye Difa mara ye a ma ɲɛma ye a jira k'a fɔ olu kun ye kunnafoni sɔrɔ kɔsada in na k'a fɔ Abadama duguni na ko Boko Haram bamaji jakulu bɛ ka labɛn dɔ sabati k'a ka wuli ka jɔ kɛ ka Niger sɛgɛrɛ wa ko yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la ko lakana tigilamaw de wulila sa ni k'o kɛ nɔbɔli kan ka taa kow ɲɛɲini n'o y'a sɔrɔla kuma in ye tiɲɛ ye u taalen bala nin sɛnɛkɛla ninnu na u bɛ ka poivron sɛnɛ Komadugu kɔni dala o yɔrɔ bɛɛ olu kɔni ziranen sina k'u yɛrɛ ɲini u yɛrɛ ɲinibaatɔ mugu fɛnɛ dayɛlɛ la ka ɲɛsin u ma k'u bɔnɛ u nin na Egyptekaw fe Egypte surasi muga ani wɔɔrɔ ɲɔna bɔnɛna ani na juma tɛmɛnen bamanjiw ka wuli ka jɔ damadɔ senbɛ minnu dɔw kɛra foro mara ni baratuli la bolimafɛn la ni k'o wuli n'u ye k'u fa nka kunnafoni y'a yira k'a fɔ État islamique bamaji jakulu maaw ka kɛwale do a kɛra Egypte fa min fɛ o ye ani Bani Israël ni ɲɔgɔn cɛ fa ye ko kɔnɔ min ma ko Sinai ni État islamique yɛrɛ ka wuli ka jɔw caya an b'a kɔnɔ na nka Egypte surasilakaw y'a yira k'a fɔ olu kɔni sera ka bamaji ma 40 ɲɔgɔn na fɛnɛ fa an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kabini Mohamed Morsi bira ka bɔ fanga na Misira jamana kunna san 2013 Misira surasi y'a fɛ ni Al-Fatah al-Sisi n'an bi coko a nɔ na État islamique bamaji jakulu ka wuli ka jɔ cayara barisabu ka d'a kan Mohamed Morsi a ka fanga ɲini jakulu frères musulmans fanga ɲini jakulu min do u kɛn bɛ ka diinɛ berefini bere u yɛrɛ kan a ka bɔ fanga na ani État islamique bamaji jakulu ka wuli ka jɔ ka caya ka cɛni daminɛ yala fanga ɲini jakulu frères musulmans ni État islamique bɛ ɲɔgɔn kan fɔ de wa ɲininkali gɛlɛn nka kabini Mohamed Morsi kɔni bɔra fanga kɔni na État islamique fɛnɛ ni Misira fanga fɛnɛ kari mɛ ɲɔgɔn na kuma bɛɛ ni polisilaka ma fa surasilaka bi fa État islamique bamaji jakulu ka wuli ka jɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Bani Israël Palestine ani Misira ni ɲɔgɔn cɛ furanjɛrɔ u ko yɔrɔ min ma ko Sinai yɔrɔ fɛnɛ do min kanunen do nazaraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minnu bɛ damu ta munumunu zalo la diɲɛ ɲɛfɛ tourisiw olu tɛ b'a yɔrɔ la wa État islamique bamaji jakulu ka cɛni kuma dɔ lama fɛnɛ bɛ ɲɛsin chrétien diinɛ tigilamaw ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Misira jamana chrétien u k'u ma ko les coptes kuma bɛɛ u bi fali boloda ka ɲɛsin olu ma Uganda jamana kɔnɔ jamana ɲɛma Yoweri Museveni n'a ka fanga ye sariya dɔw ta k'a jira k'a fɔ maa o maa musolaka la n'i ye fonctionnaire ye forobaca kɛba jɛndi kɛ ni a ye bilen i ka fini surun don fini minnu min b'a lebu bɔ o tɛ don bilen muso fana fonctionnaire muso kuma bɛɛ i sɔni tigɛlen ka ye k'a fɔ k'i bɛ sɔni janw don i yɛrɛ la o ti kɛ bilen kunsigi fana k'a fɔ ko min fa kelen jɛ ka kelen bilen ka kelen kɛ bulalama ye k'o fɛnɛ banna fini minnu ye dangunbere ye i bɛ jugo ni ju cɛ dɔɔni ko jɛntikɛ n'a ye forobaca kɛba fonctionnaire muso e ka fini ka tɛmɛ kunbere k'u ka yɛlɛ k'o fɛnɛ banna nin kunnafoni in fɔra Uganda jamana kɔnɔ minisiri min ɲɛsinnen do forobaca ma jamana kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kunnafoniw kɛn bɛ k'a jira ko Uganda jamana do jamana min sinsinnen do kɔrɔlen ka farafina kɔrɔyanba jamanaw na diinɛko yɛrɛ senga bɔrɔ danbekow ani tabiyaw u sinsin bɛ olu ka kosɛbɛ ma min na ni kɔrɔfɔ in fɔra minisiriso fɛ Agnesa Kunihira ni ale ye baarakɛlaw ka nɔnabila ye wasabilo kɔnɔ ale y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaw ye nin hakilina min da ko hakilina ɲuman dɛ ko barisabu ka d'a kan ko a bɛ dadigi kɛ an balakaw la Uganda jamana kɔnɔ nka minisiri ka dantigɛliw kɔni na a ka bataki kɔnɔ a kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ sɛbɛnfura dɔ de sɛbɛn bɛ k'o jɔ baarakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen la fɛn minnu ti kɛ bilen a bɛɛ sɛbɛn bɛ kɔnɔ foroba baarakɛba i ka fini bɛ kɛ sutura fini ye a musolakaw i tɛ fini daralen don i yɛrɛ la bilen jipuw ni ɔrɔbuw olu don ne ka jigi ka na sanakolo la a kana se kunbere kun ma wali kelen k'a bi yɛlɛ o sanfɛ sɛbɛnfura kɔnɔ fana a fɔ mɛ ko kɔfɛnɛ
ti bɔ suwani bɛɛ lajɛlen bi tigɛ suwani janya kana tɛmɛ santimètre 3 kan cɛlakaw olu fana ni yɔrɔta bɛɛ la u ka pantalon dota a bɛ kɛ pantalon lafiyalen ɲɛ a ti ja u la vɛsi ka ye u kana karabati sirilen don suliye fana don bɛ a jukɔrɔ ni k'a datugu ko ɲuman ne maa min ye nin sariya sɔsɔ siɲɛ fɔlɔ kangari na da i ye n'i ye sariya sɔsɔ ko filanan kɛ o yɔrɔ bɛɛ jalaki bɛ taa ka ɲɛsin mɔ. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛn ni ala sɔnna ma.